à l'aide des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ne bala ne babagaw masami alaye bossiri la. Ame kuma la Hermina le Gourouba Bora, Mali Premier ministre bandit. Le Gourouba Bora, le voleur de 4 milliards de l'argent des impôts, soi-disant qu'ils vont organiser l'élection, qu'on allait me masquer ça là. C'est un voleur d'argent, un service secret français, un homme déguiché. Masami alaye le Gourouba Bora bi, ambora mun kalama ka kuma la, amena okala okala mais o kuma ina jatemine demado ba kono ni alama fui kana amena be analyser. Le Gourouba kumana aye munofo. Le Gourouba ya ira ka fo ko masami alaye que le travail continue même s'il faut aller chercher notre carburant à pied avec des cuillères, nous allons le faire. Yeah. On veut courant, on veut carburant avec cuillère. Masami alaye le Gourouba abora ko masami alaye ko ulu koni kulubetaka courant et essence kubeta nyini. Kubeta essence nyini yorobina kubetaka nyini orola. Ko ulubetuka essence nyini. Ko anno asoro ulubeta essence nyini ni cuillère de. Kubetaka essence nyini ni cuillère. On est ko le Gourouba ma aka jija aka galama faraka galama. Le Gourouba, ibi dija ibe galama iba faraka. Le Gourouba ko kulu mako be essence la, ko essence be bo mako mi ba kuntela ka be bo ba kuntela. Ko ulu koni metu ka dugu kono ku betaka ko essence ta. Ko herebe shi herebe clé. Ko alno asoro ku betaka essence ni cuillère koni abe cuillère donné. Donc ko ale betaka essence ni cuillère. On est que le Gourouba mangura a tato aki jija aka galama fene ta afe. Ne balala me bagaw ni fakun dainde e moda ko kera baray. Nunu ne drum tuku ye. E nunu ne anga jamana na fulo beta ka dunka kati beke soy Mali beba kalama. Des voleurs. Leur fin va être quelque chose historique pour le monde entier. Masami alaye ni jito nunu. Ni fuari nunu. Ube kashila ufa jamana de kono. Nye. Encore mettra. On mettra essence d'affaires. On mettra essence d'affaires. C'est-à-dire, il y a une coin de temene tromina. C'est-à-dire, embargo bouka ou il fa jamana de kono quoi. Ou il fa jamana de kono. Ala fanga ala sa yani ala ko kabe mo malo abi malo dienyana quoi ka aberbe ke isigre nyana quoi. C'est-à-dire nous me kasila Mali de kolonana Mali kolonana anfa jamana sanmon bain ou be kasila ini masami alaye nous ne nana ko fanga bu ulu de la ko ala tabole ala nous ne Mali fanga ba tugu de eta ou be kasila ou be ka boku sigi malende u nyekoro masami alaye ko ulu be taka kulu be mobili boli bisini ou be mobili boli sini kene u ka jamana konnala c'est-à-dire ala mere regardez ala nakira c'est-à-dire nous ne kurita quoi c'est-à-dire apparemment c'est eux qui doivent être les hommes forts du Mali c'est-à-dire nous ne kan Mali mo ko le mbo yo quoi c'est-à-dire jamana sura sigere be ka fo quoi kale be boki nyefo areka jamana konnala quoi ko ale koni kale be taka essence no fe quoi kale be taka essence no fe Avec comme il regarde dukono il ga dukono la il ga boki sigi ga dukono la kone koni me dunga shongona wala me dunga shongona e jami jaw me dung me ga shongona do me do akono ma si se kane bole ga dunga shongona na c'est-à-dire
ninnu ka fuwari denya ninnu ka jitɔ denya u yɛrɛ de bɔra k'a yira diɲɛ bɛɛ la k'olu ye fuwaridenw ye olu ye jitɔdenw ye a bɛɛ n'Ala na kira cɛ hali ninnu baw tun man k'u wolo ninnu kan ka fɔnɔ de ninnu kun kan ka fɔnɔ de Mali kɔnɔ an bɛ kɔrɔbaya tuma min na a bɛ fɔ ko den minnu kan ka bila sunukunda la ninnu ye sunukunda denw de ye u tɛ maloya foyi t'u tɔɔrɔ jitɔdenw fugaridenw zondenw u y'an ka jamana nafolo bɛɛ soɲɛ u ma kɛlɛkɛminɛn san minɛn t'an ka sɔrɔsiw bolo u ye kati bɛɛ jɔ kati ka ɲi ni Bamakɔ ye a bɛɛ ni Ala na kira cɛ u ye jamana wari soɲɛ ka kati bɛɛ jɔ ka wari di denmisɛnninw ma olu bɛ so jɔ u tɔgɔ la mais ne dante b'a bɛɛ kalama a ye wari di denmisɛnnin minnu ma n'u ye étages jɔ ka businessiw dayɛlɛ n b'a bɛɛ kalama a bɛɛ dossier bɛ n bolo an b'a so bɛɛ ci an t'a minɛ dɛ an b'a ci de an b'a ci wallahi billahi lezi an b'a bɛɛ ci an b'a bɛɛ ci a ye wari blanchir cogo min na Kati ne b'a kalama ka tɛmɛ aw yɛrɛ kan u ye mun kɛ Kati maliyɛnw a y'a lamɛn dɛ u ye wari de soɲɛ u n'u denmisɛnnin terikɛ minnu bɛ Kati u n'u ka mɔgɔ minnu kɔrɔbayara ɲɔgɔn fɛ u ye wari blanchir de ka wari di olu ma donc olu ye sojɔw daminɛ ka sojɔw daminɛ c'est à dire n bɛna exemple dɔ d'aw ma sisan ni mɔgɔ min terikɛ ye an ka kɛ sisan business dɔ bɛ dɔ bolo sisan ni o terikɛ ye o ye o tigi bɛ a ka business ta k'o développer u bɛ wari d'o ma o bɛ wari don o business fɛ i bɛ mun kalama o tigi bɛ taga sobaw jɔ a bɛ fɔ k'o tigi de ka so jɔ o tigi ka so tɛ dɛ olu de ka mɔgɔw ta don a bɛɛ ye sɔrɔsi bandi ninnu de ta Kati so bɛɛ fɛn fɛn bɛ Kati u ye Kati bɛɛ san u ye Kati bɛɛ san Kati bɛɛ b'a kalama mais a k'a dɔn k'a fɔ an bɛna fanga la dans quelques jours ni Ala sɔnna ma an bɛ Kati a ye fɛn fɛn jɔ Kati an b'a bɛɛ ci n'an m'a bɛɛ ci a k'a fɔ ma tu ɲamɔgɔden a bɛɛ n'Ala na kira cɛ donc masa min ye Ala ye nin zonden ninnu kafiriden ninnu den dusutandenw u ye Mali ja Mali bɛ ko gabakurun foyi tɛ jamana kɔnɔ jamana bɛ ko subonda sisan u n'u ka jitɔya u n'u ka dɔrɔnu u ma se ka foyi ɲɛ jamana in ye ninnu fuwaridenw de bɛ t'u sigi bi leguruba k'a bɛ tigi i bɛ sigi a ka an ka jamana primature kɔnɔna la ka kɛ mana ka fɔ anw ye bla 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 ko olu bɛ taa courant k'olu kɔni k'u bɛ taa essence nɔfɛ ko masa min ye Ala ye ko maa si t'olu bali ka taa essence nɔfɛ ko hali n'olu bɛ taa essence ɲini ni cuillère de cuillère k'u bɛ taa essence ɲini n'o ye e ni Ala na kira cɛ cuillère ye essence ɲini n'a ye i bɛ jija i bɛ galama i b'a ta i fɛ c'est-à-dire leguruba ne bɛna mun f'i ye pour ton carburant qui n'a pas vraiment besoin de cuillère mais tu peux vraiment amener galama avec toi ça va être mieux et k'a lajɛ bani tellement que le monsieur il n'a plus de mots à dire tellement que le monsieur il est frustré tellement que Ala ye barika bɔ u kan Ala t'a dɔn a bɛ kuma min bɔ a da kɔnɔ ko olu bɛ taga courant nɔfɛ ko hali n'olu bɛ taa courant nɔfɛ ni cuillère ye essence nɔfɛ ni cuillère ye e ni Ala cɛ essence ye cuillère talan ye cuillère bɛ se ka essence ta mais tellement que kan t'a da a t'a dɔn a bɛ kuma min fɔ c'est à dire u kɛra bɛ ko mɔgɔ nagasilen ka adamadenw halaki c'est à dire k'u malo diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna dugukɔrɔ foyi t'u la tuguni k'u ni ju foyi t'u ka kuma la ko olu bɛ taga essence k'u bɛ taga ɲini ko hali n'u bɛ taga ɲini ni cuillère de cuillère i tɛ taa ni galama ye dɔrɔn galama bɛ nafa ɲa ni cuillère ye dɛ manamanakan fɔlɔ mɔgɔw dala yen ten jitɔw aw bɛ minɛ aw bɛ faga Mali kɔnɔ ni Ala sɔnna ma an n'aw sɔrɔsi ɲɔgɔn bandi bɛɛ aw sɔrɔsi bandi ninnu aw kɛlen bɛ k'an ka jamana ta otage la ka Mali sɔrɔsi denmisɛnninw na se saya ma masa min ye Ala ye aw bɛ k'an ka sɔrɔsi denmisɛnninw faga mɔgɔ minnu ma kɛlɛ ɲɛdɔn u bɛ ta baara la kalo 6 kalo 5 u bɛ taa mɔgɔw denw di fagali ma o b'a sɔrɔ Mali sɔrɔsi denmisɛnnin minnu bɛ yen n'u ye san 10 kɛ kɛlɛ la u ye san 20 kɛ sɔrɔsiya la olu n'u kɔnɔbarabadenw olu kɛlen bɛ chauffeur ye Bamakɔ bɛɛ b'a kalama aw kafiriden ninnu n t'aw si to yen an bɛ pɔgɔn dɔ sɔrɔsiya la Mali la sen na ni Ala sɔnna ma fɔ aw kafiriden ninnu n t'aw si to yen fugariden ninnu ko armée monte en puissance aw tɛ monter en puissance dɛ a bɛ ka tɔgɔma aw kɔnɔ de kan des espèces de lâches Mali sɔrɔsi minnu mɛnna sɔrɔsiya la olu de kɛlen bɛ ka sɔrɔsi denmisɛnninw di saya ma ninnu n'u kɔnɔbarabadenw u kɛlen bɛ k'u ban baara ma ka t'u da u bo baara kan k'i ka bo fara ye Bamakɔ Mali sɔrɔsi fɛn mɛnna sɔrɔsiya la n'a ye san 10 kɛ sɔrɔsiya la a bɛɛ ye chauffeur
ou bɛ chauffeur ou te son barama ou bɛ wage ni leguruba nunu ni olu somɔgɔw u bɛ mobili boli n'olu musow de ka t'olu bila nafɛn sanyɔrɔ la masa min ye ala ye fantan den nunu minnu ni se t'u faw ye ni se t'u baw ye depuis ala y'u da u ma deli ka 20,000 sɔrɔ olu denmisɛnninw u b'olu le ta sisan k'olu former olu bɛ kalo 3 kalo 4 a mɛnnenba kalo 6 u b'o sɔrɔ ko fantandenw ta sisan ka t'olu faga i n'a fɔ ko sɛ an ɲɛ bɛ saya fɛn fɛn kɛtɔ la u si somɔgɔ t'a la u si somɔgɔ t'a la voilà ce qui se passe au Mali donc masa min ye ala ye Jara Kolobakari Mali président kura a ko k'a tɛ négociation kɛ ni nin bandi ninnu ye Jara ko k'a u tɛ sigi ka kuma Jara ko kunu bɛ se ko la ko so filɛ so bɛ kɛnɛ filɛ nin ye ko négociation tɛ yen u ye fin kɛ ka pan kɛ ka pin kɛ ka pa kɛ Jara ko sibiri ka jan ko nɔngɔn k'a tɛ tigɛ ko il ne va pas négocier avec ces délinquants ni ala sɔnna ma a tɛ mɛn an ka drapeau a bɛ taga dulon ni ala sɔnna ma palais kɔnɔna la an ka tɛgɛrɛ fɔ Jara kun président Jara an ka tɛgɛrɛ fɔ président Jara kun donc a b'a fɔ leguruba ɲɛna ko a bɛ se ka baara kɛ ni galama ye voilà a ka cuillère to so galama bɛ se k'a sɔn essence la ka tɛmɛ cuillère kan bataralen pe yen fugari kan jɔlen t'a da ko ale bɛ taga courant ta k'a bɛ t'o ta ni cuillère ye e ni ala na kira cɛ kɔri de la ka courant ta mɔgɔ ye han ne yɛrɛ t'a dɔn ni zana yɛrɛ kun nafa min bɛ na ko hali n'olu bɛ taga pétrole ta k'olu bɛ taga o bɔ ni cuillère de ye u bɛ t'o bɔ ni cuillère ye aw de m'a fɔ ko fanga b'aw la a ye sɔrɔsiya kɛ fɛnlankolon ye Mali kɔnɔ a ye mɔnɛ don sɔrɔsiya la masa min ye ala ye a y'anw tigɛ sɔrɔsiya la a bɛn ala na kira cɛ nin ye jamana sɔrɔsiw de mankan ye ko olu kɔni an bɛ taga pétrole ɲini an bɛ taga pétrole ɲini maa si t'an bali ka taa an ka pétrole ta an n'an bɛ taga pétrole ɲini ni cuillère de ye cuillère kɔni cuillère ok cuillère filɛ nin ye awɔ cuillère filɛ nin ye taga pétrole ta ni cuillère ye ne kun bɛna galama de d'i ma i bɛ se ka taa n'i ka cuillère ye des espèces de lâches des fainéants renus ka taa mɔgɔw denw di fagali ma masa min ye ala ye an bɛna leguruba a bɔra a y'a kɛ dabarabadenya kan min ye bi an ka primature kɔnɔna la n bɛna a k'a la aw k'a lamɛn et je vais vous donner mon avis parce que a ka bi sorti masa min ye ala ye kumaba de bɛ bi sorti in kɔnɔna la et je vais vous donner ce que j'en pense on écoute leguruba le fainéant le service secret espèce d'enfoiré les mal élevés les bandits qui occupent notre pays. Vous allez être délogés dans les jours à venir, Inch'Allah. À suivre ce message fort du Premier ministre, ministre de l'Administration territoriale et de la décentralisation face au groupement des professionnels du pétrole. Je cite, « Le travail continue, même s'il faut aller chercher notre carburant à pied avec des cuillères, nous allons le faire. » C'était au cours d'une rencontre ce matin de la primature. Au centre des échanges, la situation actuelle du pays marquée par des attaques terroristes contre les camions-citernes. Pour le chef du gouvernement, la satisfaction... Écoute ces fainéants, que même s'il faut aller chercher leur carburant à pied avec du cuillère, quelle insulte à l'intelligence. Et bien, c'est que le pétrole est ici. Le pétrole est cuillère. Kanano est Mali Bamako kono. Ala se zana la. Qu'il faut ala se zana la. Ko c'est-à-dire que lui il va aller à pied pour aller, même s'il faut aller à pied pour aller chercher du carburant avec du cuillère. Qu'est-ce que cela veut dire? Moi, je crois que tu as du manquement. Si tu as du manquement, il va ni badinga di fait là, il va ni pétrole, il va ni badinga di. Badinga. Oh. Henke. Henke. Ok ba. Il va ni badinga li fait, badinga koni. Il ko cuillère. Faut voir ding. Tellement ga konaf lendo. Tellement ga asserse lendo. Taka kumala mana kan fola mɔgɔw dala inte masa mi ala ye ko o ale
ko al no asoro ale beti senela a senkoni ka beta sena ko ka taka essence ta ko ale tato kale ni cuir bitaka ota makayela ko ya ala nakira na cuir bemsa ay cuir dia ay me ibitani galama di fe galama ko ni ay ame micro de dima micro ibe pétrole ke micro de kono abo ibe pétrole ke micro de kono kati sena ko ni batara de fena bonoi masami alay ambi datuna amba chukono zena ni ala mafui kana ekike peu luguruba masami alaye abina luguruba kumakana me donc abina luguruba kumakana me masami alaye mina akala me aye manana comme il faut journal parler la alame. Je vous invite à suivre ce message fort du Premier ministre, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation face au groupement des professionnels du pétrole. Je cite, « Le travail continue, même s'il faut aller chercher notre carburant à pied avec des cuillères, nous allons le faire. » C'était au cours d'une rencontre ce matin dans les locaux de la primature. Au centre des échanges, la situation actuelle du pays marquée par des attaques terroristes contre les camions-citernes. Pour le chef du gouvernement, la satisfaction des besoins de la population reste une priorité pour le président de la transition, le général d'armée Assimi Goïta. Les pétroliers ont réaffirmé leur détermination à approvisionner le pays avec le concours de l'État. Le reportage de Mamari Kone et Ali Outouri. C'est pour donner un écho fort à l'engagement des autorités de la transition à anticiper les catastrophes et à réduire considérablement les attaques sur les corridors routiers que le gouvernement a tenu à activer en mode crise le Centre de coordination et de gestion des crises et catastrophes CECOGEC. CECOGEC, qui est le Centre de coordination et de gestion des crises, a aussi cette mission de prendre en compte tout ce qui peut toucher un peu aux intérêts vitaux de la nation. Donc j'ai reçu instruction d'élargir cette activation en mode crise de CECOGEC, surtout ce qui est la gestion de la sécurité sur la route, ce à quoi on assiste depuis un certain temps de la part des groupes terroristes armés, c'est d'incendier les citernes, s'attaquer aux camions de transport, s'attaquer aux bus et tout ça. Pour tout problème sur les axes routiers, il suffit d'appeler le numéro vert 80 331. Quelques instants après, le Premier ministre chef du gouvernement a reçu le groupement malien des professionnels du pétrole, GMPP. Cette fêtière qui revendique 70 sociétés agréées dans le domaine de l'importation, du transport et de la distribution du pétrole au Mali est de nos jours confrontée à l'insécurité sur certains axes routiers. Nous avons tenu une réunion au niveau de notre siège. C'est suite à cette réunion qu'il a été demandé au niveau de l'Assemblée de chercher à rencontrer le Premier ministre compte tenu de l'urgence. On va continuer à approvisionner le pays avec l'accompagnement du gouvernement et la sécurisation de notre matériel et du produit. Le ministre de la Défense et des anciens combattants, le général des corps d'armée Sadio Kamara et celui des transports et des infrastructures Dambélé Madina Sissoko ont évoqué les efforts en cours pour sécuriser l'approvisionnement correct du pays en produits pétroliers. Le Premier ministre a rappelé le contexte de création de la Confédération des États du Sahel, AES, en vue de faire face à l'insécurité dans l'espace. Le gouvernement, conformément aux orientations du président de la transition, entend assurer la sécurité sur les axes routiers et dans tous les pays. Je voudrais ici saluer la détermination et l'engagement de nos voyantes forces de défense et de sécurité sous le leadership éclairé du chef suprême des armées, son Excellence le général d'armée Assimi Goïta, président de la transition, chef de l'État. Et cette guerre, nous allons la mener, cette guerre, nous allons la gagner avec la bénédiction de Dieu le Tout-Puissant, et bien entendu avec l'accompagnement du peuple malien. Nous n'avons pas de pays de l'échange. L'armée communique suffisamment. Le seul élément de communication de l'armée, c'est la réponse opérationnelle qui est donnée. C'est peut-être une communication, pas en termes de messages, mais je pense que la présence forte de forces de défense et de sécurité en train d'exploiter les camions-citernes est une réponse en soi. Bien entendu, la destruction des sanctuaires terroristes et la neutralisation de ces groupes terroristes participent pleinement de cette action de communication. Je voudrais également vous rassurer. Bien entendu, on parle de camions-citernes et j'insiste sur cette vision, et c'est la vision du chef de l'État.
Même s'il faut aller chercher du carburant à pied et avec des cuillères, nous allons le faire. Le problème, ala na kira aya tombolo ngan sendo adakono ninga sena bo anufe kaso kan singolo kan samara bo ka dama akataka ira musula benala na kirati kafo ay dengolo to bakar dembulu mais c'est mba do adakono sadne sendo adakono mbala bo anu ne fe sadne sembora anu fe mais c'est nyerbe semna ka kari no ne sen kari. Mais nga samara boka dama kata ira musula. Moi je porte 16. Nga pointer 16 iri tani woro.